sirifi wayo Haidara sirifu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعد تفسير في الله جبا أم فوق وليمان دعاء كنيم دلك دلالة في على كهينا ناك كشي anaka barka ala ko jidi nena ukilingile na bela jelenka amba wala dunia ka fo anga bi wajulu kene kono ankara mugo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara janvier kalot le temps anin nani no bena dimashi ma samba fla anin tani shekin abora bamako ninga ikunda badugu jelbaka kasabu ke badugu jelba almami ani alislame jama bela jelenka weleye ubilla dala alqur'ana kala mingeni odaminana abisancha mambobi o dafali kene shirifika bise kana senjo la chogo mi ka duwawu ke uye ka duwawu ke dugu ye ka duwawu ke jamana ye basigi ni kelenya ani soro ni yiriwa o bise ka yiriwa mali jamana kono chogo mi kerengerene ala badugu jelba o hukmu kono Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ka bo Bamako fo badugu jelba dugu dugu be sirada la bugu fiya waradaw ubela jelen bora ku ka ni soja no ka nyanyarli ira akani ndama insenfe ka damina samaya katibugu fogata se farabanama samale ninga se samayana angara mogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara aye duwa udunge dugude muno bora ka kumbe nin dugu la ika donga fo aye duwa udunge o kelengele na bela jelenye ninga soraka do ba dugu jeliba a bismillahlen kofe qur'ana kala era bela jelen kunchelen kofe dakurunya flame ni ankara mogo Sharif Usman Madan Haidara yo lase ange je ko sheria Bismillahirrahmanirrahim وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسلموا أمان سيدنا الله تعالى وبركمه. كصلي على كربين كان محمد صلى الله عليه وسلم. كصلي أسود وسلمونك كصلي أكساب المونك. نمبره أمان مفعول يسي نبغى بلا جلما. أو من ياك باربلا. كنا سكت ليلا كنا دكون ميو. ala kama ani ala ka Qur'ana kama asrabi ala de bulu wakado maoma yese baranya kelenganna ise ta wota kada ala kira sallallahu alaihi wasallam ni se da jumu do bi afa ni se korota nyundo bisibi okumana ka bo yoro kasea asrabi ala bulu aka baraji ka falibi ala bulu fuite minga bo Qur'ana anga imam ba comme ayreba kalama bin barenge amena fo na sebima wala minu mbora Bamako minu mbora yoro kana anga fuli bi abe anga wole nyundo bi abe am tlaka ni ala fe ya fo ci gom na duguy amba ni ala fe ala ka barka duguy ala ka jidi de minu mba ko no ala ku ke de nyumo o de ka gele anyo de fo anga puma bela ala ko aw Muhammadu mando de kara mando na so khaira mai minu mbora mokoy mais aya préciser ka daka ako abi ñom la sira ñumanka ka ñom bali ka bo sira juku kan anyo de fo ambi sego de kan ala kira ñini ngale sallallahu alaihi wasallam ko ala ye mundi makana ako mogo ma de ako bu'istu li utammima makarim al akhlaq ako ni mudu yere cira ala fe ngana jogo de la dugu koloka ko na ku yende ni ala kira ka puma de kishinne mabama o mana nango ambi kira fe nango anyi kira ka mogoy nawnya yere dambe kana islamiyama a kira ci kun kanga ye auna minga nogo o de tara ko sebe korofo mais a fora na kunde tilala ka tunu ala kalenedo ala ko inna allaha yataqabbal min almuttaqin ne ala bi minu misra ne ala nye mbolu de ka bato mine mbolu de do alijinana ma jogo mai
n'o bana ni ala tama o bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ o tumana seli dilen an ma ala ko seli bi jogo ɲɛ inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar seli n'aw selila seli b'aw jogo ɲɛ o la karamɔgɔw bazira seli kan tari jogo na se ka ɲɛ an ka alijinɛ sɔrɔ o de la seli kɛra bazi seli gɛlɛyara ka seli ko fɔ ka se yɔrɔ caman pour que mɔgɔw ka seli taw sɛbɛ la tari jogo na ɲɛ mais mɔgɔw ɲinɛna min kɔ seli ka bon cogo la parce que fɛn bi jogo ɲɛ k'i gɛrɛ ala la foyi tɛ se ka bonya o ye mais mɔgɔw ɲinɛna min kɔ seli yɛrɛ sigi cogo de b'a la kɛ cogo de b'a la fɛn dɔw de ɲininen don o ka k'a la mobili kura n'i y'a san a y'i seko kɛ i ka dugutaa kɔni tiɲɛ yɛrɛ la i ye dugutaa fɛn san mais n'i ɲinɛna réservoir yɛrɛ bi yɔrɔ min na essence bi kɛ wo min kɔnɔ e m'o dɔn mobili yɛrɛ la fiyewu mobili kɔni b'i bolo tiɲɛ yɛrɛ la dugutaa fɛn b'i bolo nka ne ma d'a la i bɛ taa dugu la dɛ fo ka essence kɛ yɔrɔ in de ɲini o tumana seli ala ko a b'an jogo ɲɛ mais a n'a chartiw de don ni charti t'a la dun ni charti t'a la a bɛ kɛ bilika wuli ye o de filɛ an bolo nin an bɛɛ kamana gannen don bi lamɔ cogo la mais ka sɔrɔ misiriw ma caya tan an faw y'an lamɔ an mɔkɛw y'olu lamɔ olu lamɔna hɛrɛ la bonya na danbe la ɲɔgɔn bonya na koto bangebaaw ta la olu y'o labato mais anw minnu ye kuranɛ durusi ka misiriw jɔ a sera anw ma anw de denw filɛ kɛnɛ kan nin o tumana a bɛ fɛ an ka mun fɔ an bɛ ba dugu jeliba mais a n'a lamunu a y'a bɛɛ lajɛ ala ko nana ye a ma mɛn o mugun bɛ a ka kɔrɔ a ye mɔgɔkɔrɔbaw ɲininka u b'o ɲɛfɔ ye mais o n'a ta bɛɛ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn bonya min ka dɔgɔ o bɛ kɔrɔ bonya den bɛ bangebaa bonya dugudenw bɛ dugutigi bonya hali n'a bɛ nkalon kan a bɛ fɔ o ma ko kafiriya tile bamananya tile bamananya tile la mɔgɔw danbe ɲɛna hɔrɔnya ɲɛna mɔgɔw ye ɲɔgɔn bonya mais bamananya tile bɔra ye kuranɛ tile nana misiriw tile nana mikoro siri ka kule o tile nana a ye den fila gɛrɛ ɲɔgɔn na a k'u lajɛ kɛ mɔgɔw siran bɛ ka nin de fɔ mɔgɔw dɛsɛlen bɛ ka nin de fɔ mais lahara kungo bɛ karamɔgɔw bolo dɛ kungo bɛ karamɔgɔw bolo dɛ caman disa jɛni don jalamugu bɛ caman kun na kɔlɔsi bɛ caman bolo lahara i b'a caman forondo kan mɛn dɛ wulibali don dɛ parce que ala ta ma fɔ n'ala ta fɔra an ti kɛ tan kira ko ne cira jogo ɲuman dilali de kama nin ye kira ka kuma ye o tumana anw minnu ko an bɛ kira kɔ n'i ko Muhamadu dɔrɔn sallallahu alaihi wasallam kira ko de don kira ko de y'a bɛɛ ye mais kira ko y'a bɛɛ ye e ka lahala ye kɔni tɛ kira ko ye o tumana an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn nin kɛnɛ in kan an nisɔn ka di foyi tɛ a kanubaw dama kɔ minnu y'u ka baara bila ala nɔfɛ ani kuranɛ nɔfɛ tumana fɛn min bɛ wajibi anw silamɛw kan an b'an ka ɲinɛ min kɔ fɔlɔ o de ye an yɛrɛ ka du dilali o kɔrɔ ye sinji tuguli k'i balimaw lajɛ hali n'u y'u kɔ don i la sil man qata'ak wa ahsin ila man asaa ilayk kira ko tugu maana min y'a tigɛ ka bɔ i la min ye juguman k'i la ɲuman k'o la sinji dulonnen don larusi de la a bɛ kule a b'a fɔ ala maa tugu ni maa min ye ne tugu ala maa tigɛ ka bɔ i ka hinɛ na ni maa min ye ne sinji tigɛ mais n'an ye duw lajɛ sinji jɛngɛn b'a yɔrɔ caman na dɛ si tɛ si fɛ balimaw dama bɛ ɲɔgɔn kan dilali bɛ daminɛ so de ni bɛn donna so ko balikuw ye ɲɔgɔn minɛ sokɔnɔna ye ɲɔgɔn minɛ denkɛɲɛkɛ ni a bɔra ye dɔrɔn a bɛ taa de a tɛ to so ye bilen kɔni mais ni balima bɛɛ bana ɲɔgɔn na bɛɛ ŋaniya bɛɛ bɛ fɛ dɔ ta ka tiɲɛ
n'o kɛra n'Ala ma fara o kan si ta ti ɲɛ o de gɛlɛya bi jamana in kan dɔ y'a kun bɔ an k'o dɛmɛ tara n'an dulon o ka jiri bolo la tara n'an sigi o suma na ayi ni ne kɔni tɛ ne den tɛ maa o maa den mana kun bɔ an b'a kun tigɛ min b'a fɔ a da la min bɛ dingɛnin sen k'a ta don min bɛ kolonin fili k'a ta saraka bɔ bɛɛ b'i sɔn n'an taara ten a bɛ gɛlɛya dɛ an karamɔgɔw ye min fara o kan o de ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ ɲini ka bɛɛ dekun bi a mankanw wulila an yɛrɛ fɛ Bamakɔ ye k'a bonya kosɛbɛ f'u ye jelew ta ka taa baara dɔw kari n'o ye dulɔsow ye mais u ni anw ma ɲɔgɔn faamu a la kosɛbɛ anw ko dulɔso tɛ ci ni jele ye jama ti bɔ ka taa dulɔso ci ayi dulɔso bi ci misiri de kɔnɔ dulɔso bi ci misiri de kɔnɔ dulɔ haramuyara anw silamɛw de kan anw de ko dulɔ ye haramu ye ni karamɔgɔw ye wajuli kɛ a kɛko ma misiriw kɔnɔ k'a yira dutigi la dutigi si ti don alijinɛ na diɲɛ na ni den dɔ cɛnnen don i jɛn bɛ n'a ye o ye Alakira kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi aw bɛɛ ye bagangɛnna de ye dutigi bɛɛ faama bɛɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye bagangɛnna ye wa kira ko sallallahu alaihi wasallam lahara mɔgɔ kelen tɛ siratu tigɛ i ka baganw gɛnna cogo min na f'i k'a ɲɛfɔ Ala ye seli ti foyi ɲɛ selibaga ye n'a ye marajugu kɛ i bɛ san 100 kɛ misiri kɔnɔ ka sa i denw kama i ka mara kama i bɛ taa jahanama kɔnɔ i ka seli a ti foyi ɲɛ i ka silamɛya ti foyi ɲɛ i ka mara kama an karamɔgɔw tulo b'a la aha marajugukɛla si ti kisi bon o tuma na n'i y'a mɛn dulɔ ye sanga sɔrɔ a minbaw de cayara kɛ bon jɛn de b'a min ne ko n ye silamɛ ye ne denw bɛ nɔfɛ alimami ko a ye silamɛ ye o denw b'a nɔfɛ misiri welela taw b'a nɔfɛ selilaw taw b'u nɔfɛ n'an bɛ bana dulɔ la maa b'a fɔ ko a ye dulɔso ci wa dulɔso b'a yɛrɛ ci nka min bɛ fɔ misiri kɔnɔ o t'o ye misiri yɛlɛmɛna ka Ala ta bila ka kira ta bila jɔnni ta bɛ yen mɔgɔ dɔ n'i donna misiri kɔnɔ ni wajuli daminɛna dɔrɔn walima kutuba i b'a dɔn ko Ala tɛ yan bilen ko Ala taara foyi tɛ yan ni Ibilisa n'a ka junudu tɛ Shetane n'a ka kɛlɛdenw de bɛ kɛ ka misiriw fa jumadonyaw fɛ Ala bi taa n'i ye kutuba lamɛn i yɛrɛ b'a dɔn walahi nin karamɔgɔ kɛ in kan bɛ dɔ de ma nin kan tɛ Ala ma a kan tɛ kira ma a kan bɛ dɔ de ma ni Alakira jɔyɔrɔ kɛra kɛlɛkɛyɔrɔ ye Alakira jɔyɔrɔ kɛra hasidiya bangeyɔrɔ ye Ala b'o misiriw kɔnɔ wa aw bɛ se ka dulɔso ci wa a tɛ se ni min kɛra Ala kama nɔɔrɔ b'o de la a bɛ mago ɲɛ n'o tɛ dulɔmina caya tɛ o Alakira nana sɔrɔ jɛnni ti dulɔ min kira bi ci don min na sallallahu alaihi wasallam dulɔ bi don a faso yɛrɛ kɔnɔ ye dulɔbara ale mana dulɔminaw sɔrɔ ye dɛ ale nana dulɔjiw de sɔrɔ ye dulɔmina ye jɛnni ye ni den dɔ murutira sisan ka kɛ dulɔmina ye a bɛ fɔ o ma ko e ye dulɔmina ye mɔgɔ min mɔkɛ bi dulɔ min dulɔ b'a joli la ka na e fa wolo e yɛrɛ fa bi dulɔ min kabini i mɔkɛ dulɔ joli bɛ ka na i fa la ka na e yɛrɛ wolo a ti fɔ e ma dulɔ min na a bɛ fɔ dulɔji de kira nana o de sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam Alakira nana sɔrɔ Magan jamana bɛɛ ye o de ye k'i mi dɔrɔn mais ani jɔn nana mɔgɔw bɔ a la kelen o de ye mujiza ye bɛɛ ka kan ka kabakoya min na lawa bilali ka gɛlɛn dɛ mais Alakira nana sallallahu alaihi wasallam ka na sɔrɔ Magankaw bɛ mi de u mɔkɛw min na u faw min na u yɛrɛ bɛ ka mi mais kira kelen a ye dulɔko dabila munna anw gɛmɛ bɛ bi n ye n ka karan kɛ Arabie Saoudite ne tun bɛ Egypte ne ni n ka diplôme de nana
ayiwa ne filɛ ne ye docteur de ye an karamɔgɔ n'i kalanna ka ban n'i nan'i faso la o ye hɛrɛ de ye faso bɛ hɛrɛ de sɔrɔ e ka hɛrɛ kɛra jumɛn ye a ye ɲɔgɔn fɔ ne ni a ye ɲɔgɔn ba ne ni a ye duw ci a ye fara ɲɔgɔn na a ye misiriw tila an tɛ seli ni misiri ninnu kɔnɔ aw na se ka dulɔ min dabila a tɛ se dekun min b'an ka silamɛya kan nin de don karamɔgɔ yɛrɛ ka ca silamɛ bi ni karamɔgɔ cayara nin cogo in na fɛn min kelen kun bɛ diɲɛ dilan o ba kɛmɛ bɛ yen bi diɲɛ bɛ ka tiɲɛ ala ka sira bila la dɛ an bɛɛ bɛ hami ni ɲɔgɔn ye de hasidiya n tɛ fɛ ka maa wɛrɛ tɔgɔ mɛn n bɛ fɛ nin ta ka tiɲɛ maa o maa tɛ ne ka sira kan n bɛ fɛ k'i halaki ni o donna dusukun na i bɛ min fɔ nɔrɔ t'a la ala tɛ sɔn mɔgɔw kan o dekun de bɛ silamɛya kan bi silamɛya dama tɛ dɛ komi an bɛ silamɛya kuma de la n'o tɛ dekun min bɛ jamana in kan hasidiya dama de don ni min bɛna wuli n'u bɔra o kalama dɔrɔn fo n'ala y'o dɛmɛ ntigiɲɛso bɛɛ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ min tɛ ntigiɲɛ ye kaburu do bɛɛ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ min tɛ su ye worofinw ni worobilenw a si tɛ kɛ ɲuman kama n bɛ dɔ ta tiɲɛ n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn ta tiɲɛ a ta tiɲɛ dama tɛna a sigi sa o dekun de b'an kan n'i donna silamɛya kɔnɔ karamɔgɔw ta o ɲɛ tɛ se ka fɔ o ɲɛ tɛ se ka fɔ dɛ sabu ala yɛrɛ ye olu jira ni dɔ ma sa olu tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a fɔra karamɔgɔkɛ dɔrɔn ko karisa banna ko ye a tɛ se k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna alhamdulilayi nka a bɛ kusaya a ma n'ala ye ka nasɔngɔ siri fɔ dɔ ka sa a kɛra balawu ye o tuma na karamɔgɔw ta juguyara parce que an ma ala ta fɔ se bɛɛ tigi ye ala de ye walahi ni karamɔgɔw ye ala ta fɔ u tɛ siri ala ka danfɛn na ala tɛ sɔn ala tɛ sɔn n ye haliwa don dɛ n tile 40 ye nin ye so kɔnɔ wurudi la a ma s'o la o ŋaniya kelen kama ala b'i mago bɛɛ ɲɛ mais san 100 kɛ haliwa la ŋaniya jugu kelen kama ala b'i mago bɛɛ sa fo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de ka ɲɔgɔn kanu ni hɛrɛ ye setigiw ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ faamaw ka kɛ laadiri ye karamɔgɔw ka ala ka tiɲɛ fɔ jamana in bɛ lafiya o tuma na an tɛna kuma janya mɔgɔw bɛ tile la alimabe ayiwa nin kɔni ne hakili la nin ye hɛrɛba de ye an bɛ dugawu kɛ dugu in ni ala sɔnna a bɛ taa ɲɛ a bɛ jidi amin maa o maa bɛ yan ni hami b'i la min ni ala ta bɛ bɛn ala maa bɛɛ dilan la an nana ni jurumu o jurumu ye ala k'a yafa an ye an nana ni hami o hami ye ala k'a dilan an ye ala k'a n'aw sutura ala k'a n'aw wasa dulɔ man ɲi a ye kuma denmisɛnninw fɛ dulɔ tɛ i bɛ i nege da la dama la wa o dama tɛ dɛ dulɔ bɛ balo adamaden biɲɛ de la dulɔ man ɲi a b'i faga a b'i dɔgɔya i ka wari bɛ tiɲɛ an b'a fɔ denmisɛnw ye an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye yarabi ala ka nin nege bɔ aw la a kana nege minɛ fiyewu fɛn ɲuman tɛ minnu lajarabilen don sɛtanɛ bolo yarabi ala k'u bɔsi yarabi ala k'u bɔsi ala k'u bɔsi minnu ma don ala ka n'olu don yarabi ala ka nin fɛn in nagasi an ka jamana kɔnɔ o fila de don dulɔ o ye laada kɔrɔ ye mais min faralen b'a kan n'o ye drogue ye o ye faamaw ni yɔrɔ ye dɛ wulibali ye dɛ an b'o de wele da mali fanga ye n'u bɛ fɛ jamana in ka jɔ n'u ma wuli k'u jɔ
mɔgɔ min da yɛrɛ ma ni a fɔra o ka jamana mara a bɛ ci o ye wulibali ye dɛ drogue a ye labɔli kɛ an bɛ se ka min fɔ o la an bɛ faamaw de wele drogue mana don yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ halaki wa fɛn min don a kɛlɛ man di dɛ parce que wariba b'a la faama min ka kalo sara tɛ tɛmɛ 40,000 kan n'i ye 20,000 don o ma sɔgɔmada kelen o b'i ka mobili bila ka tɛmɛ dɛ wulibali don dɛ n'o tɛ a ti don gundo wɛrɛ la o a ti bɔ kabakolo la ka na dugukolo jukɔrɔ fɛn tɛ a bi don de marchandise don cogo la alors mais i mana ye a tilala ka labɔli kɛ ka fan bɛɛ fa faamaw t'a kalama anw t'o fɔ dɛ an b'a fɔ faama jugu dɔw de b'u u favoriser pour que u ka se ka don jamana kɔnɔ wallahi ala tulo b'a la n ka mɔgɔw bi yan ne bɛ mɔgɔ minnu reçoit tile kɔnɔ k'a fɔ bi dugu jɛra ka tile ben an ma mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 reçoit k'a fɔ n'an bɛ nin den ye walima n cɛ walima n balima a kunkolo tiɲɛna a hakili wulila min k'i tilen ka kuma min ka n'i tilen ka kuma a caman ye drogue ye musow de bɛna dugawu ɲini n cɛ bɛ dulɔ min n cɛ bɛ drogue ta mansaw de bɛna n'u denw ye u hakili tiɲɛnen dɔw b'u tilen ka kuma n y'a mɛn ko a bɛ ɲɛnaminifɛnw de ta mais dɔw b'a fɔ a kun bɛ kalan kɛ a balila ka kɛ tan de o tuma u kɔni y'a fɔ an ye ko bolonɔ don bolonɔ kɔni don mais a yɛrɛ bolo de nɔ don dɛ ne bɛ kuma in bila yan mɔgɔw mɛnna tile kɔrɔ alimami a bɛ yafa ma yan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alhamdulillah nin tɛmɛnen de kɔfɛ taali kun tun ye kuranɛ kala min ye kuranɛ dafali duwawu o kalanna an karamɔgɔ fɛ Shakina Jawara an ka jɛ ka mina fɔ qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر غاسد إذا حسد الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله من المفلحين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعريف كلمة الموديها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلت أو ربنا أو شكنا أو تعجيل عند تلاوته أو كسرنا أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير alhamdulillah nin banen da kɔfɛ badugu jeliba alimami ni ka fara Sheikh Mohammed Makiba kan nisɔndiya min b'o la ko in na u jɛra ka o lase an ma a diyalen a bɛnni ma parce que san san b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔkɛ bɛna an dɛmɛ a la silamɛ bɛɛ kulu muso ki wa an bɛɛ balima kelen silamɛ yɛrɛ na min fɔ olu siya kelen yɛrɛ kɔni an bɛna taa fɛ bonya b'an n'a tɛ fɛn bɛɛ n'a tɛ jama yɛrɛ fɛnɛ fɛn fɛn nin a bɛɛ nasabu y'ale yɛrɛ de a ka teli n'a ka fɛngɛ i bɛna ye karisa mɔgɔri e n'a mɔgɔ a sɛgɛrɛ le ala sogo sogo n'a diyalen ne a bɛnni ma fo k'a dama tɛmɛ n bɛ karamɔgɔ bɛɛ fo
ne ni makiba nun do yɔrɔ hayra an do yɔrɔ foyi tɛ fo bonya yen bonya fo hakɛ tala warma den dan bonya de dugu fɛnɛ alhamdulillah bɛɛ bonya ale ɲina misi 5 le dila ne ma misi 5 ko n ka dugawu kɛ ye bɛɛ ale ka bonya de parce que mina ko silamɛ bɛ mina baara mɔgɔ de siri ma ni mi silamɛ ɲɔgɔn ye kɔ i tɛ bonya dɛ ba tɛ duya kɔrɔ n bɛ nabaga bɛ fo hayidara n'a ka jama makiba n'a ka jama leader bɛɛ ba bɛɛ fo diinɛ dira bɛɛ mɔrɔkɔn ba bɛɛ fo ala ka jamana nin kana ala ka kisi gɛrɛ ma ala ka dama ala ka kisi dama ala ka kari nya bara fɛ ala ka damina a ka kari nya bara ye salamu alaikum bɛ fara kuma la ye alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah an bɛ Badugu jeliba bi an b'a fɔ komi ni manden bɛɛ bi yan k'an ka ba cercle alimami n'a diinɛ ɲɛmɔgɔw a bɛɛ bi yan bi an ka alimami n'o ye Sadibu Berete ale ka san yɛlɛma kɔrɔdɛjigi min n'a b'a kɛ a b'a kalama ale de ye groupement de leader président ye nin dugu in kɔnɔ yan groupement sigira min kɛ komi ni manden b'o ka danaya d'ale kan ale de wulila ka se an ma Seku Seydou Sono Dantara ma k'a ɲini groupement bureau ka sigi yan groupement bureau min bɛ yan mara kɔnɔ ale de y'a bɛ président ye donc ni kuranɛjigi a ka laada don a kun bɛ min kɛ a mɛnna a b'a k'a ka misiri kɔnɔna na u bɛna dugawu k'a ka so kɔnɔ mais kabini kumaja a y'a ɲini Seku Seydou Sono Dantara fɛ k'a fɔ a sen ka ye kuranɛjigi na ka na dugawu kɛ bon o san kelen kɛr'o la filanan kɛr'o la i yɛrɛ a ye bi kuranɛjigi a ti kun misiri kɔnɔ bilen a yɛlɛmana dugu fɛrɛ kɛnɛba la n'o ye ni belebeleba min bɛ yen donc san o san ni kuranɛjigi sera occasion don a diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan sigida in na olu ka fara ɲɔgɔn kan occasion fana don o ni groupe bureau national ka bɔ ɲɔgɔn kalama san kɔnɔ siɲɛ kelen o de y'a to a mana gɛlɛya cogo o cogo groupement ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Seydou Sono Dantara ye ale yɛrɛ b'a wajiba yɛrɛ kan a ka n'a sen jɔ kɛnɛ kan ka n'u ka bonya n'u ka kanu ka na o jaabi d'u ma ka se ka wali ɲuman dɔw k'u ye ka se ka u encourager groupement ka esprit ani groupement ka hakilila n'o ye comme président de l'islam pacifique du Mali islam tolérant min ani an ka islam kɔrɔ min tun b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɔlɔsi cogo di o sun caman bɛ yan yɔrɔ in na o de y'a to Seydou Sono Dantara bɛ na ani groupement ɲɛmɔgɔw ka na kuranɛjigi in dugawu kɛ jamana ye basigi ni kɔlɔsuma na hali bi u b'o min kan parce que jamana in ye kuranɛjigi jamana de ye takuru da don ka kuranɛ kalan ka mawuludiw kɛ maa ɲumanko an ka jamana in sigi o de kan groupement fana sigi bɛ o mabdaw de kan o de y'a to san o san Hayidara bɛ na ka na u sinsin o la ka na u encourager o la donc ɲinɛ 2018 ta an filɛ o de kɛnɛ kan o tun y'a bolo da a bi kalo damadɔ bɔ mais u taara Bamako u ye k'a fɔ groupement ɲɛmɔgɔ n'o ye Seydou ka madame ka agenda ye a chargélen don u yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye k'a bɔ o kalo bɛɛ kɔnɔ ka mawuludu kalo bɛɛ to yen ka nin waati in da donc o de y'a to Hayidara fana ye zuruf waati minnu koronnen don agendaw chargélen don mais a ye groupement mɔgɔw da yɛrɛ kan ka na u ka bonya masegin k'u ye laadala tile na. alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada comme nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛna Badugu jeliba yan Badugu jeliba leader sigira yan imam de kɛra ɲɛmɔgɔba ye u ka kuranɛ dafa fɛn o fɛn mana se alors u bɛ ci bila an ma an bɛna fara u kan ka kuranɛ dafa ɲɔgɔn fɛ an nana o hukumu de kɔnɔ Badugu jeliba yan ayiwa nin y'an siɲɛ caman ye an bɛna o la an bɛ ala fo ka ala barikada ka Badugu jelibakaw fo u ye bonya min ta k'a ɲɛsin an ma ani u ye kɔrɔta min ta k'a ɲɛsin an ma u sara bɛ ala de bolo an bɛ dugawu kɛ dugu in ala k'a barika ala k'a jidi ala k'a taa ɲɛfɛ sɔli ala rasul. Alhamdulillah an baden TV sirifila lajɛbaw nin tun ye an ɲɛ Badugu jeliba janvier kalo tile 14 san 2018 in na ka fara an karamɔgɔ kan n'an nujuru samabaga Seyid Sharif Usman Madan Hayidara Badugu jeliba alimami ani a alisilamɛw u bɛ alikuranɛjigi min kɛ laadalako la san o san walasa ka taa fara u kan o kuranɛ tiimɛ la duwawu minnu kɛra ala k'a kɛ basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ ani alisilamɛ jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta ka di TV sirifila lajɛba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badugu jeliba Samayana Samalen Farabana Katibugu fo ka taa se Samayama sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah.